Ayiwa baasi tɛ ka lamɛnbaw ni filɛlibaw fo ni k'u waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔkan su bi ye ka dɔ tarata ye kalo tile 23 don an bɛ cɔcɔ kalo la ko a ma ko utu kalo e ni ne an bɛ studio bamindaw kɔnɔ Yusu an ka sɔrɔ fariw kɔni sanama jogon tɛ kosɛbɛ nka min ye an nakun ye n'o bi tali kɛ kunnafoni ɲuman ka se k'a di sigida maaw ma ka sɔrɔ a ma kɛ ni gwɛlɛya ye o ye anw ka kɛci ye jamana kɔnɔ o siratigɛ la sa ani radio fana caman tigɛ bi ɲɔgɔn bolo min bi tali kɛ kunnafoni ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye kɛrɛwanikaw fɛ radio so 2 bɛ nin waati in na olu sɔgɔlen banna radio Bɛnkan ni radio Danbe ka baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn radio Danbe jijenikaw fɛ jija n'a ka cɛdenw an ma ɲina radio yɛrɛ ko lamɛnbaw kɔ Sansi mara la an bɛ Sisan mara la an bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛnkɛ janginɛmɔw ni waati in na ni morsoni a denkɛ bɛ yen dɛ a denkɛ kɔnɔ barabari misɛnɛ la ne bɛ sɔrɔ ya janɲɔ sa ayiwa faso kanu lamɛnbaw Welesebugu la faso kanu lamɛnbaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn olu karamu k'a fɔ badabada foli danti foli min n'a furumuso an ma ɲina Buguni kunkan lamɛnbaw kɔ an ka musokɔrɔba ɲuman bɛ yen den furabɔla don Bafanda n'a ka cɛkɔrɔba an b'u fo nin waati na ni k'u waleɲuman dɔn Marakakungokaw fɛ yen radio Dakan bɛ yen an b'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn radio Danaya FM a bɛ Keɲeba kofɔ Bujalo n'a ka cidenw an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn Dɔnba FM an bɛ Karanka bɛɛ lajɛlen fo Zumana Keita ka foli lase a mɔ nin waati na Yusu an bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin Jɔnkaka FM baarakɛlaw ma ka foli di i ka dɔn Nɛma FM baarakɛlaw ma ka sɔrɔ nin waati na min bɛ tali kɛ radio min bɛ nin waati na ni Sakaba ale yɛrɛ burankɛ ye o ɲɛma ye Jura an bɛ i ka dɔn Tiɲɛdugu lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Ala ni Amadi Daɲɔgɔn sababu k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Naro FM a baarakɛlaw k'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati na Mamutu Mali an ma ɲina Pasteur kɔ Naniko FM an bɛ a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo nin waati na Mahamadu Dumbuya n'a ka cɛdenw an ma ɲina i yɛrɛ facɛ Bekayi Kɔnɛ radio Mamelon tigi an bɛ o cɛnin fitinin ye ne fa ya kana denmisɛnw ɲɛ don maakɔrɔ la quoi Bekayi Kɔnɛ an b'a fo ni ka waleɲuman dɔn radio Mamelon Kɛbilakaw fɛ yen radio Mamelon Sikaso radio Mamelon Tamani radio Tisa FM Bamakɔ radio Mamelon Kolokɔrɔkaw fɛ yen ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn ka timinanja an'u ka wuli ka jɔ la sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la n y'a fɔ n ko fari jon tɛ kosɛbɛ nka an nakun ye min an na o woloma kɔni Yusu basi t'i la kɔni ma tɔrɔsite lajɔsi i ka gana kɔni fana dɛ bon alhamdulillah n bɛ Ala fo Dieu merci ka groupe naba in fo n'o ye Tata Kane madame Sanogo ka Sanogo ka denmisɛnw bɛɛ lajɛlen fo lajɔsi i yɛrɛ a ka dɔ i ni baara bi nɛgɛw karafe a bɛ maa min bolo Hussein Dawo l'enfant de Kifoso réalisation Sedina Omar Keita Mamadou Zer Kulubali Mamadou Zer Traoré Zenabu cɛ yagli inter no ma dɔ de bɛ ka di ko Zer Kulubali Mamadou Zer Traoré k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka Jamadugu Kumbo Kɛfa ka taa se Kuyate Awa Keita ma lajɔsi an tɛna bila dagirinda la min ye kunnafoni fɔlɔ n b'a d'i ma n y'a fɔ n ko fariw kɔni jon tɛ kosɛbɛ an nakun ye min an n'o woloma maaw ka hakɛ to Yusu an bɛ ka dɔn utu kalo kɔnɔ n'o fɔra u bɛ jirituru kalo ko fɔ Yusu min ye an ka taa Kati aw yɛrɛ fɛ yen an bɛ taa Kati min ye association des patriotes pour le développement du Mali APEDM ale ni coordination des jeunes de Kati Farada olu farala ɲɔgɔn kan kari dɔ Yusu min bɛ tali kɛ jirituru belebele ni ka atako sabanan baaraw sigi sen kan jirifiyɛn 220 ani 20 bɔ ɲɔgɔn ko ɲinan ta y'a atako i ka dɔ sabanan min ye dugukolo y'an bɛɛ lajɛlen ta ye n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ko la a ko da la o kun ye i ka dɔ kumasen min bɛ tali kɛ ɲɛmaa yɛrɛ la n'o ye directeur régional des eaux forêts olu kɔrɔ commandant Bouakar i ka dɔ Kulubali a ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo denfaya tun bɛ a bolo Yusu a nisɔndiyara kosɛbɛ a ko min ye nin kumakun kɔni taara a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na o kɛnɛ kɔnɔ min bɛ tali kɛ Aruna Bertela deuxième adjoint au préfet de Kati ale ni ka dɔ yɔrɔ Wologem n'o bɛ ka dɔ monsieur le maire ko fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ lalamaw tun bɛ yen maa camanba tun bɛ ka dɔ kɛnɛ in kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ nin jirituru in a bɛ se ka kɛ sankɔrɔta ye u bolo cogo min na Yusu bari sabula ni maa maa ye jirituru a bɛ kɛ sababu ye ni ŋana n'i k'a dɔn ka fɔ yiriwa ye a den walima a suma walima a bɛ kɛ sababu ye sa kɔni bɛ na yɔrɔ caman na Yusu sanko ta jakuma bɛ waati min na anw ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn olu sɔnni sigi nin bɛɛ lajɛlen kan ni ka kuma nin bɛɛ lajɛlen kan Samba Konatɛ président de l'association des patriotes pour le développement du Mali ale ye kuma ta
mɔgɔ hakɛ to a kɔni y'a jira k'a fɔ jiri turu nafa in ka bon kosɛbɛ o n'a fɛɛrɛw sigi sen kan jiri kɔni olu n'o turu n'u ye jiri turu fɔ mɔgɔw k'u hakili to a la sigida denmisɛnninw ani sigida maaw u ka se ka kɔlɔsi i k'a dɔn baganw na min ye i k'a dɔn k'a fɔ ka to k'a sɔn ni san kɔni tigɛra o fana nafa ka bon kosɛbɛ bari sabula jiri turuli t'a bannen ka a tɔbɔtɔ ni k'a ladon o fana nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ yiriwaw kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka sigilamɔgɔw fana sɛbɛkɔrɔ lafiya nga min ye kati farada ye ko a kɔni ka turu ye ko kunfɛ ko tɛ bari sabula sifinw bɛɛ ni gɛlɛya bɛ se ka sabati ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na u b'a bila o minɛ de kɔnɔ o de kama jiri fiɲɛ 200 ani 20 bɔɲɔngo u y'o de kɔni turu a yɛrɛ jirala k'a fɔ laɲini ye min ye ko bɛ ɲini ka sɔrɔ ka ban bari sabula 100 sara la 90 laɲini y'o de ye baaraw bɛ se lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na denfa wasalen fana ale ye kuma kɔni da n'o bɛ komanda Boubacar Kulubali ko fɔ ale ko ka sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara kosɛbɛ baara yɛrɛ taabolo la ani jiri turu cogo yɛrɛ la sifinw ka se ka miiri ni ka nin baara ninnu kɛ ko kɔni ka fisa kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana ni ka a lafiya Aruna Berté deuxième adjoint au préfet de Kati ale siginna o kuma kelen kɔni nka jiri turu a nafa ka bon a ka ɲi a bɛ kɛ sababu ye ni ka i k'a dɔn k'a fɔ kungo kɔni matarafa maa caman fɛ n'an bɛ jiri tigɛ n'an b'a turu u b'a dafa de o de bɛ na ni baara kɔni ye ni ka mɔgɔw kɔni lakana ka bɔ i k'a dɔn gazi jugu ale ni i k'a dɔn fiɲɛ jugu kɔni ma y'o su ale y'i sɔnni sigi o ka kosɛbɛ monsieur le maire ka sɔrɔ ka foli kuncɛ ni ka bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen wali ɲuman dɔn Adama Jabate campagne de reboisement a Kati layosi i bɔra ka maire min tɔgɔ fɔ n'o ye yɔrɔ walagɛ min Kati mɛnna maire ɲini na Kati maire sugandi la a ɲɔgɔn maire mana Kati awɔ ale ye baara min kɛ ani Joseph Mara ala ka hinɛ a la Musa Mara Facɛ ni mɔgɔ ɲuman kɛ a ka fɔ ninnu ye baara min kɛ Kati a ka dɔgɔ ni maire kɛ dɛ n'o bɛ hali bi yɔrɔ wɔlɔgɛ k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn lajosi ka Kati ka bɛɛ lajɛlen fo i ye Kati yɔrɔ jumɛn Farada a ɲɛdɔn n kɔrɔkɛ dɔ bi sɔrɔ yen fan fɛ Moribo Siribe awɔ b'a fɔ ko Van de o de ka d'a ye Van do hali ni cɛkɔrɔba don Van fɔli ka d'u ye Lajos awɔ min ye wolomasiri taba maa 49 dɔ kɔrɔwarikaw lajosi awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in a kɛmɛ daba wuli ye lajosi a kuma bɛ bɛɛ lajɛlen da min ye aw k'a dɔn silamɛ ɲɛmaw ni diinɛ ɲɛmaw olu kɔni wulila lajosi aw k'a dɔn min ye kɔrɔwarikaw ye k'u kunda Mali kan ni kana awɔ min ye Mali diinɛ ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la au conseil islamique min ye Mali faaba kɔnɔ a ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi o ye usase min ye Usman Sherif Madana Aidara alisimɛ diinɛ dɛmɛbaa tɔnba ɲɛma leader religieux jɛkulu ɲɛmaa tɔnba cɛman si se ka nin fɔ ka Musa bɔ n'a bɛ k'a fɔ f'i b'i da yɔrɔ dun Musa Fɔnba k'a dɔn awɔ min ye anw ka au conseil islamique a maa ɲɛma Usman Sherif Madana Aidara lajosi awɔ k'a dɔn min ye ani an ka diinɛ bolofara minnu bɛ yen lajosi awɔ ka nin kunbɛn ani ni lajɛ a kunti dɔwɛrɛ walasa ka kuma awɔ min ye hali bi min ye awɔ k'a dɔn faamuyali ka kɛ sɔrɔ ko in na basigi kana ko in na bon aw ni Kodowari cɛ min ye awɔ k'a dɔn Bamakɔ ni Abidjan cɛ min ye awɔ k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen awɔ yɔrɔ kelen ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la fɔ ɲɔgɔnkɛ o banya an ni ɲɔgɔn cɛ a mana gɛlɛya cogo o cogo olu diinɛmɔgɔw olu tɛn'u sigi awɔ k'a dɔn ni ka ko a juguyatɔ lajɛ olu kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen wele k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ awɔ k'a dɔn kuma dɔw bɛ yen min ye kuma n'o bɛ kɛ sababu ye ka maanifinw dusu bɔ an bɛ se k'o bila cogo min na lajosi awɔ k'a dɔn min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye min ye aw k'a dɔn yanni ninnu kana min ye Togo jamana ɲɛma ale fana kumana ani awɔ min ye maa min bɛ yen n'o ye Macky Sall n'o ye Sénégal jamana ɲɛma ye ale fana wuli ka jɔ kɛ ka na anw ka faaba kɔnɔ walasa awɔ k'a dɔn nin ko in a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Usman Mahaman n'ale ka fasiri an y'a bɔ Mali tribune kɔnɔ le pays kumana Youssou min ye i k'a dɔn k'a fɔ Mohamed Ali Bathily a ka tɔn ni a sigira sen a ti tɛmɛ kalo 6 kan o fasirikɛba kɔni y'a jira k'a fɔ ko tɔnden caman kɔni yɛrɛ ta une centaine de personnes olu mana t'u fara ɲɔgɔn kan ko Mali kura ko M5 RP Mali kura
Moko keto labando en plein vol kan gunyi mo mali politique la anga chere fo akoni ko fle labando en plein vol ni yeni pumay me ikardo ayakbali me cliflaina do warate minyi kado anga ministre koro no be Mohamed Ali Bachili Kofo o yusu ku ikardo kafo uyato akelena par shabula aka fereto min be o yusu na be wele ko Front africain pour la solidarité et la démocratie face au dé o yusu ka tonde ma kemeni doni o kolu koni miye ka do ka fo fereto koni bla o ninku u yere nyini a do be marabulu konnana do be ka do ka fo bamako konnana do be ka do ka fo fanwere fe parce que ba ko koni parti kra nundu on ka banwa ka ke kelin peta minga de ibu baro sigi singa o ko konni nanani ikado ni nanyo na koni nye afanfe barsabula ko halna bina boka pma ka bi kuma parti tola ngati fen sara tonde una ngabana ni tonyamae ni tondo mbisiki ninga puma battery o ninga ko laje ninga ko belaje le fese o ninga soroka boka puma o ko ta fangelenda lambe domine na fo B o minye ka do ka fo M5 Malikura ale tondo na bo kono B o ko ngania chama be bibina Mohamed Ali Bachili o ka kelembe de bo o baro sigi singa o de ka motondo ngoni jatemineke ka fo ni be katata bolo mina hakilina mi me auna ni ikado fretona adamna akayo blade abana no blala lu fana yu faranyuanga ninga ikado wala ko nzeme o ninga bo akatongo na ame domine ina fo sisa o kuko ni nyi ikado machi amo o niuka ikado demission ngo ni no isi ko fo tarani seben foro ye mi majira ka fo anti kato na ble anya nyere ta na kera ikado yere klimpe o dungo baro ko ni nyi o ko bitu o to klimpe ko na amba anyere nyini o ko ni duye jate mineke akaton ikado jamau be kati katika wiwira nyini kuchala kangaba sevare maraka kungo kalabankuru ani Bamako sigida woro na konnana ko nunu ngoni nya jira ka fo a ka bewuli ka jola ikado ka fo fanga be no fe ho ku kon me ko jala kita kan asegere prima gindo ni yale ka fasri ani mi boy ka do le pays konnana le pays ni ale bla la jo sinne bi sebenda nouvelle horizon ba leta a apmane do de minye awakado sharia bolo mi no bena bolo da kanyeshi awakado lu title mawma ibe lu title do la jo si awakado minye cheni che olu ka kafo nyogonyake minye muso ni muso olu ka kafo nyogonyake minye jamana do yerebe ubi furu nywa mafu bolo damana la minye katla ka bolo negeni namba wole ko Bagdalians ko do tegela la jo si awakado minye waira bue Oba donc avec vous là que vous êtes unis comme mari époux et épouse ou mari et femme foni mami basiri na ntaro non mari ningoni nyekoi la josi mi dientambe anumamolo febbi dien koni awkado wuliga jo chaman de be fembe dangari armadonga tabulo la mi anga ministre be no ministre de la justice de droit de l'homme garde so Mamadou Kasonge la josi awkado ale makum ayata ka nyeshi mi awkado atelier do beke mi talike awkado anga sharia sibe munumbe be anga sharia trami be ne code pénal ani code de procédure pénale malikon nana la josi awkado minyo o sharia bolo ubuna laje awkado kabama yelma dola yelma awkado fendo kuntifo ubo bela jele ka kono la josi ambitani jenatige bi jenatige tabulu yelemara minyo ko chukoya yelemara nama yelma awkado akofe allaba amikengere kanyere furufra ode konan nasa minye Mamadou Kasonge ale ajira jwa kunde mene ka foni ala sonama ashara bolo abina ta osika kabo jamana de bela jelela minye awkado cheni che luka kafo nyogonyake o te kan faible awo nombo wele ko ni abe wele ko pedeu ni awkado wala fo ba wele ko gorke jigeni o e cheni musode cheni muso o be kafole makele no gorke jigeni ba fa mu mako genu village meni genu
be geni fulite geni o ushi ma fe de go usula ne no mo wele ko genu ba fo che ma fo de ko ne ko afara ko che geni ko geni ni muso nye geni ko gwin gwin la jo si oti dore minye muso fla oluka kafo nyonya ke la jo si awkado minye nyerla onga tabia na tibe onga tabulu na tibe o minye ni sharia qur'ani ala sonama minye awkado sharia na sigi seben na ke minye awkado ka seke ka laje la jo si awkado cheni che na ko ni minena minye minganga kaula sharia srafo bi kaula minye muso ni muso na minena nuko wera bi ke chugudi de ni fasane ada sa ninkayo no kera sisa ambi lafiya nga son bina chugudi wani demso ne bi changement climatique vitam ni demso ne bi mobile kuranu mbabulu telephone nyumanu mbabulu abili ka laba ka kusna ka yele mata la josi asege emumbe ni chokorwane non nande aka ko yelema iba soro gwin non nale no aka ko yelema ani ko jugu bayde wani dengani wuli tolai ani muso kade uti bonywanga abada ni muso do nga bado fana ba kulukulu de me do fana be olube muso akonunga olutepede wai me bado de ba kulukulu oluba alaba ke bita soro ni denche bi bolo fitini wala parce que ka damine bangi folo fla saba fu duruno bebeke muso yi che ake sa bebeke muso nga ke muso ta na bebeke muso yi laban beke che no beke worone no kerasa obetu ka from to ka ke be mo mi adam ne de so apede no be no lu nyugo tika yana wi gono ku we me asuma de centimètre par centimètre wa so to bilila fodo be serveti siru ko kala lajo si pede ko ne lajo si ne mi ni dande mo wale mamadu kasinge ale ma dugo ma lade akoni sharia bulu abina sigi ni ku anga sabe jati mine nyangini shi kunse ka taga nun degere kasro ikado awaminye wo wale ala wale mi nana nga tabiati be nana nga tawbulu tibe opma ningo ko ni dale fleni ni ala sonama asharia abina sigi uka sigi singa ne ninkera sambi lafia ne doye anga eson mina na chogola o kleo bi berebe amo e ko bela jere bi sabati lafia bi na sege bi no jenatike aka gelene ne doye ko shisha ka kana mi maligono nya enterenge yele be dinga bana o taleno ga tigense avec aka shisha shuru avec a manyimato dongliga ma kayan yere de mo parce que ala ga nguna ja esine sigi be jenu ne bolo mamadu do traoré atemana ka dangan quoi ube fen kuntam be kala o de bina na gore ma ram ta sugula de groupe commerce kado ablay may gamba fu ka walin mondo amanyine kado maram Diallo pharmacie coura vertila anga musokoro wanyima kanya aja sanugo ko ala kanu ke amanyine kado ka fo madame Traoré mimi talika adam si sogola amba fu ka walin mondo bananga bugula ka tanti jaba fu eni wati na madame Sall anga ta sugula lajo si awakado anga chokoroba amenya amba fuka wali mono kaiba jabate donda kele boda kele kaka do kanye minye awakado titibugo kangurani bere dambele awakado minye anga secteur dugutigido lajo si amba fuka wali mono anaka dembaya anafurumso fifi kita amen numbela jele fangata nyama ko ni mbora ya kungata eshadi mine kuka she ata angajimi tabana jama jaw amba foni wati na ninga wale nyuman do o yusu ikado ka fo coupe UNTM 2022 opam alewila ningi jo ni kado trophée ayu ya jira kado ukama nyemala trophée mi nabi talike ikado dola ci bala parce que ba ko kalo klemuga ani fla jouer kalo katabla kalo kleta ani sabala utu kalo samba fla ani muga ani fla ko ni tourna belebele insigira singa
min welela ko coupe de l'union nationale des travailleurs du Mali UNTM Youssou min ye ika do ka fo jekulu chama pembe akene kono o fatige ba ko mamu ngeresige jera ko kara opamu mawide abana fasirike ba ko ka nisonja barka boyana kosobe ko ni ndara juma do o ni ngana jira u ka manyemala fasirike ba ko kene wasara kosobe bari sabula mi secrétaire général ye ikado opam togola le secrétaire général du bureau syndical de l'opam Omar Jabi ale koni sebe koro nisonja le puma koninda akoni nywana madeli ka kefio ni ngoni mbena olu clé de mon ubu yanga na ni nga nisonja kene aye bari sabula chedemu nolu pumbe ikado kafa adulanci kene kono Youssou kuye kado moyo sebe koro muye ubara koningera uchesiri mungera ubufu olaningu uwale nyumando bara yere kechugo nyumana ninga na ni jonjoy kana ajira ikado olu bela jele konina ko anisonje akama seka dando ale yere la kui no be Umar Jabi yere koningufo utemele ngo opam ikado amanyema le directeur général de l'OPAM colonel Ousmane Dambele asebe koro nisonjara ako ben ani kelea osisi bado osisi bere o Youssou ko doy kado dolantini nanyo na uyokui mauka je ka barake bunye kono ninga do dakelenve ani katoka kungorota ke sanga ani wati obi barake oroto sangorota odi kamo ikado ka fo ale sebe koro nisonjara o ma chama kumbe ikado kupu inofe nga alai ikado aleka chakeda o de gresige do ala abana ale Ousmane Idambele colonel ka sebe koro nisonjara abeka do ka fo o ka do landela fo ningu wale nyumando o barake chugo nyuman ko na Youssou o ekipu koni amanyemo bela jili ka nisonja ko ningira o ko yentem ka samba flani muwa ani fla atrofe ati yoro jangwe aflani ka do opam ko nana opam aflani ka do sanfili la Youssou kominde ko nana o kuya abunyana karama bedda ka taka disigida momo ka di ka do opam barakala bela jilimo mali fa bela jilin fe kan nisonja baraka boyana ko sobe adama jabate ni ale ka fasiri indicateur juru ko adama jabate ni ale ka fasiri bla minye es dumbia minye mbale ka fasirita la josi angata kanam na de kanam awakado wulika jode kera minye awakado kanam amanyema no awakado general Boubacar Dambele ale wulika joke awakado minye yoro be no bitalike kanal akachaka yoro anaka bulofrawla la jose ay wulika joke ningi kundan yoro bela jeleka la jose awakado minye sande bil vende udabne awakado fokana se awakado minye wati doma minye ay wulika joke katinye da awakado barakelauka katinye da barake chukoka la jose awakado femunumbe no awakado no lu awam be la josi awakado ni gele abo lula minye awakado kalaba minye kalajeke ni awakado manyemoye gele iki ka gele afo minye awakado kalaje chuko mina mimba to uyera dama obiseka furanyi no la chuko mina no temena ka boy ay wulika joka tira obla senga tira mimba to awakado mamunu be no lube ngana munke awakado ni chakero awakado awamiye ma fasode munumbe no ba laje no amoko la foka ta se kanam gola la si awan munumbe yurugo kata kan yoro segere la si wala sa awakado o mau olu kase ko dabla chugo mina la si wala sa ka ferenyini olla ade manyema olu konin sigira awakado kan ko bela jele wala no temena ka boy minye barakela yure minye awakado ka laje ulika jo femfebe bim sika ke ube barake lafiya korona ube barake kasoro awakado minye gele musro minye awakado o ferao awakado ko bela jele sigi senga minye awakado madoka fola kanam awakado awaminye ani hakina kurami no tale do awakado manyema fe no general Boubacar Dambele ni awakado awaminye femimbe ni awakado o bisika nyana ma tuko mina ani wala kuramunu be tabulu kuramunu be wala safa so de bela bese ka furake ka soro awakado gele ama sorala o hakilami no tara minye osirae awakado minye general Boubacar Dambele ale ko be kata no osirae wa be ka awakado sira bela jele furaka je minye awakado mi mato mi banabato
olu ka se k'u yɛrɛ ye kanam ka taabolo la cogo min na o den bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ ye kanam ka taabolo la ni ka nɔgɔya lase jamana den bɛɛ lajɛlen ma a ko a tɛna danni ma min ye wulikajɔ caman na kɛ baara caman na kɛ min b'a to an ka jamanadenw bɛ lafiya cogo min min b'a to an ka jamanadenw olu bɛ se ka aw ka dɔ kɛnɛya sɔrɔ k'a sɔrɔ aw min ye nafolo caman ma bɔ hakilina ɲuman ala ka sababu ɲuman d'a ma ala ka aw min y'a ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya lajɔsi ni kɛnɛya tɛ foyi tɛ yen n yɛrɛ bɛ cogo min na bi ɲɛ bɛ k'u la koyi ala ka adamaden hɛrɛw cɛ bɛ kɛnɛma ye koyi ala ka bɛɛ lajɛlen ka bana ban pewu n'o tɛ n bɛ bi Yusu n'i taara dɔgɔtɔrɔsow la bi bɛɛ ni i ka capitaine jala b'i tigɛ la ne bɛ capitaine ko fɔ Yusu ni kɛnɛya ko kuma fɔra an ka premier ministre min bi tali kɛ Choguel Kokala Mayiga la Yusu i ka dɔn a fari bandi a la nka min ye i ka dɔn jɛkulu bɛ na ale kɔni bɛ wele ko mission d'observation des élections au Mali olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu mago bɛ fɛn min na o de ye kibaruya ka se ka di a ka bana kunkanko kan ko maaw kɔni to bɛ kunpa kɔni na ani bɔlɔngɔlɔ kumaw kɔni na ka to ka maaw bilasira ka hakilina d'u ma a bɛ nin cogo in na ko bɛ fasodenw fana hakili sigi kosɛbɛ olu sɔnni sigi o ko kɔni nka o kɔni y'a jira k'a fɔ a fari kɔni man di a la an bɛ ala de deli ala ka nɔgɔyaw kɔni kɛ wali n'a sɔrɔ a nɔrɔ bila la fɔlɔ ni i ka dɔn Abdoulaye Mayiga ye minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ kalafili koɲa in labɔli ma labɛnni ma ale ni i ka dɔn mara segili so n'a bɛ wele ko ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation le colonel Abdoulaye Mayiga min ye gouvernement ka kuma lasela ye ko kɔni ne bɛ a nɔ la fɔlɔ nka an bɛ ala de deli ala ka banaw bɛɛ lajɛlen ban pewu a kɛnɛma ka segin ka na ni kana baara daminɛ bonya ani karama kɔnɔna na Yusu bana kɔni bɛ fan caman fɛ bi ala ka nɔgɔya kɛ bana bɛɛ lajɛlen amina ya rabbi Tayiru Male ni y'ale ka fasiri ye an ye min bɔ indicateur kɔnɔ lajɛsi bɛɛ bana bɛɛ bana ala ka kɛ farajɛka bɔ ye dɔrɔn n'o tɛ awa min an bɛ dugawu de kɛ Choguel Kokala Mayiga ala ka nɔgɔya kɛ a ye a ka segin ka na baaraw daminɛ tun lase ala k'an kunna diya min ye indicateur de renouveau ye an b'ale ta o de nin y'ale ka fasiri ye min ye programme d'urgence sociale du président de la transition o bɛ fɛn min bɛ tali kɛ aw k'a dɔn an ka yɔrɔw olu labɛnni kɛ i n'a fɔ siraba ni siraba kɛrɛfɛlaw lajɔsi aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ko ye aw k'a dɔn a ni sababa bɛ ne ɲinan dɛ n'o tɛ aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an dafɛ jamanaw i b'a ye k'a fɔ ji walakatala fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka tiɲɛniba kɛ lajɔsi nka min ye anw ta tiɲɛ yɛrɛ la ni sa kɔni nana aw ye jagoya ye ji bi koro aw yɔrɔ dɔw la lasi o bi kɛ aw k'a dɔn Bamakɔ yɛrɛ sigicogo ye nka min ye an ka maa ɲɛmaw olu ye aw k'a dɔn san 2021 u ye aw baara dɔw daminɛ fo kana se san 2022 ma o ye k'an ka dingɛw olu labɔ min ye jiboli sira minnu bɛ aw k'a dɔn k'olu aw kɔnɔna bonya lasi ko de kɛra sababu ye k'a dɔn aw min ye gɛlɛya caman bɔra an kan maa dɔ ye nin fɔ o ye sapeur pompier aw k'a dɔn min ye colonel Bakari Ndaw ye Bakari Ndaw i k'a dɔn ale ye nin kuma fɔ dɛ lajɔsi maga hakɛto min ye aw k'a dɔn an ka jamana ye bi n'i ye jateminɛ kɛ n'i taara yɔrɔ dɔw la min ye aw k'a dɔn i b'a sɔrɔ min ye aw k'a dɔn i n'a fɔ jikɔrɔni bakɔ jikɔrɔni lajɔsi n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn 5e arrondissement fanfɛla ninnu na monument min bɛ yen ani monument samaba yɔrɔ lajɔsi aw k'a dɔn nin baara bɛɛ lajɛlen maa minnu ko ɲɛmɛ k'u ɲɛ da a ko la sa ka ni ka kɔlɔsili k'a la o ye AG Route aw k'a dɔn aw min ye Bakari Ndaw ka fɔ la n'ale sous-directeur des opérations de secours et d'assistance direction générale protection civile lajɔsi aw k'a dɔn min ye directeur régional kɔrɔ min ye aw k'a dɔn Bamako protection civile min ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la dingɛ labɔlen ninnu aw k'a dɔn ani sababa bɛnna dɛ ni o dingɛ labɔlen ninnu kun tɛ lajɔsi an kun bɛ min fɔ bi an kun t'o fɔ bon ale kɔni bɛ min ɲini min ye aw k'a dɔn ministre min bɛ yen n'o ye Danbele aw k'a dɔn Madina
bena shi shago mi nyere la aka akacho suko bela jelela ka kolosili ke aka do mi nyere la ni bara munu be bi abara kasika ke inafo awa mi anyinde de chomi wala sa ali bi jipse ka wala ngata chomina mi jipse ka boli chomina kasoro awa asrafe kasoro makani gele la josi ka jibola sa be mi fo kera la faso kodo do ka so de jombe jiboli sira la ka beti che o sara tara mallaka ka beti che ube fandan note ube fandan farafina be ube fandan wuli farafina bebi fama usigi la josi farafina bebi mali sapeur pompier nyogonte hali ndenga majigina wa aforo mali sapeur pompier nyogonte farafina be mali fandan tay ikado falise ni ya jeni kanya mamina ila kele mali sapeur pompier ni folo ni farafina be ni kasara kungera ap mikoro ni ga chogo dola mais unana kana laje le sapeur pompier wala kata sigida bele jelela ka bara anga région cité bi sapeur pompier te romna intersection na jeke amugulu be fambe fe abana ils sont rapides mais problème du bara be dafadi bara dafalaw do fugu tege di nyoma ka bara dafa uni chakeda to ala ka kuna ja ala ka sawu nyuma nama enegater ay sabaka bale kono aywa yusu wati koni corona tunu ndo kibara do be amena min kono kumada e kado lamme baw ni fleli baw alulu klo koninga nu jalo nu abi wole ko sise ale tunu na sigaso kabini kalo kle muga utukalo nega kanyata ani fla wati sigaso sanumbugu dela karam jalo ale dedo ale ni bakoro sangare o sigoro bembe sanumbugu dela o denyere ja fle ni nye jabarani sanfe asomo kon be kanyini chogo fasugu belajelela oni mami ngara den yefen walma be mami bolo o ka aniga juru bamba jona 76 37 72 25 walma 94 65 31 14 walma 64 95 68 81 de kono tunne do dembawo demfawo nunu bela jere de kono gbane do tadu ba ke chugumna kabini kalo kle muga utu kalo be de ngon yinina ube ka yinu senu bolo fla bela jere la ute kaseka aye o de ndoye nu jalo abi wole ko sise nambora ye anwere kuzini tene kone o ko ka dabo makona la mini bela jere kulo ka kerengere ni nyala taxi bolla o ko karido kalo kle muga ani kele utu kalo nege kanyata ani wolo bla wati Petro Bama krefe misiri mi be kolu koni taxi konda ki kunda musabugo ka onyina na kuka minento taxi konna na ni taxi man klubu la abseka ni gajuru bamba 66 51 13 72 walima akananae et renouveau la enflene musabugo 3e pont ale krefeti chui Yusu Karabati lansi awani mi dasi ka nga kuna funna bi mi tanti awa jara ne ba nga fo nyamoy ture kata se dem ba nyugutu damba amba fo kati malbula madam mare tanti asubul ga sumbula ka foli ane tanni ko lase awa mi nyere ka PDG ba shegina keta alene akrasi aluja ambu fo wala mano kata se gausu magaji amba fo awa mi nyi ale onu bela jele peti frelawe lasi ka foli ane tanni ko lase mi nyi ali kuma la transit amba abma bela jele fo ku wala mano ka ali kuma yere fo la sinanyo lu fo sa mi anga Suzanne Keita madame Berté Suzanne Suko madame Berté fo kata se karamugo Berté ma nunu bora New York o nana usigile do kati mi kati ka do una me vacances la kuma kati Koko Plateau amu fo ningu wala mando aywa ambe andoke fu kulbi abika na meni wati na mbafu ninga awale nyumondo sigida yele manyema Abdou Kulibali ka fu ninga awale nyumondo amanyina yire tomako Yusu Aidara masika kwa Yusu ka fulini tamni nasi amoni wati na lixibote karumbote numero de la ambe fulidi beno sidibe mo amanyina Ousmane Bariko ka fulidi samasa boutique bazin no be bakane ko
fo flanun be ambe nunu bela jele fo ni wale nyimondo baba création ka fo lase amo Sorisa Munu alias Couture ambe afo ninga awale nyumando barabara foli e danti foli na tonton Siedo Elvitasila yusu ambe foli lase amo ani watina ani abaranywa akelengelena tonton be e nga foli fo fali kulubali ko aka foli fi nyare la kiata boy kiata boy mata boy ene panana aywa lajos adama dumya Kongo ka foli lase amoni watina abika name Mahmoud Konda la yosi awakado moshike alebe yirimajo ka mafuka wale mando no bora zumana tarawre no ba wole ko kalana zu amba fuka wale mando sukuba kono no bora ambe fuli anetani amo la se madame Cissé Fatmata Ali alebe falaje deumba ka ka do kanye mi mala piesi amba fo jala numero de ka kurla ka fuli anetani ko la se solo fofana mi PDG nouveau soleil kata c'est pagalama famaga nambele président de l'ASRL de Bamako ani musoka commission ballontan commission o ma nyamado ambe club faso deme président fo abe Dubai ni watina Alassane Aidara Shirfuge amba fo ninga awale nyimondo amanyina Kasim Konatiko abe kaname Guinée Équatoriale mal faso de musikilembe ni watina ambe aw bela jele fo ninga awale nyimondo kanumba malikono aleni malikoka sangota mamu sigime ni watina ninga nyamada renouveau télé aleni renouveau FM ambe aw fo akati minanjala ana fay ko kambe wati ware